أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم أمبي ألفوك بركة دا مسامي سونا أنغا سيكي كنين كونو أمبي بركة بلي دا مسا رحماني كسولي كاچايا أنكون تيكا نوي محمد رسول الله يكسيني نما أبانا سودنغو يا ألا كانتو أحرما كسو أيوة أمبي فولين تاني أمبا دي كانوا بغا چيما أنا مسوما بلا جليما jamana kono ani jamana kokan mauma beni wakati na ki sogolindo tele Cherifla jabarani na an filebagaw an b'a fɔ aw ye ka aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye du ani denbaya ye ayiwa bi an ye kɛnɛ sɔrɔ ala folen kɔfɛ aw folen kɔfɛ an b'an ka invité fo n'o ye Golle Tunkara ye Golle Tunkara ale ye commune 5 jelikuntigi ye ayiwa cɛ min don a bolo fara ka ca a bɛ jɔyɔrɔ caman tali an ka jamana in kɔnɔ yan an ka mɔgɔya caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la presse yɛrɛ fana bundakun sanfɛla la bi a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ adamadenya yɛrɛ kɔnɔ anw ka danbe la anw ka faamuyaliw kɔnɔna la a b'an bilasira fɛn caman na donc an bɛ a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn an ye wele bila a ma a y'an ka kɛnɛ bonya k'an jaabi an b'a fo an b'a fɔ k'a Tunkara ayiwa Golle Tunkara ale fana folen kɔfɛ bi an bɛna jɛ ka masala fɛn min kan ani Golle ani aw o de ye i ka dɔn bɛnbaliya ye du ani denbaya n'i y'a ta k'a lajɛ bɛn de nafa ka bon anw kan ka tɛmɛ bɛnbaliya kan bamananw ko bɛnbaliya so k'a mana bonya cogo o cogo ko don dɔ la tɔnbɔ don o tuma na bi ta in ale ma nɔgɔ kosɛbɛ ka d'a kan ani kuma tigiw bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ani kuma dɔnbagaw bɛ kɛnɛ kɔnɔna la nka an hakili la ala faamuyalen don an bolo fila b'an kɔ a ye a ka duwawu k'an ye émission in kɔnɔna la sabula i mana kuma cogo o cogo i ka dɔn i bɛ kuma i bɛ dan ninnu kɔfɛ sabula olu de ye kuma tigiw ye u ɲɛ yɛlɛn'a la ka ko dɔn a kɔnɔ ka tila ka mɔ a kɔnɔ ka tila ka bɔ a la ka tila ka k'a ye ni n'o tigilamɔgɔw jɛra kɛnɛ kɔnɔ a ma nɔgɔ dɛ nka bɛɛ n'i dakan don bɛɛ n'i ka baara don o tuma an b'an bolo fila d'an kɔ an ka ɲamakalakɛ ye an karamɔgɔ ye k'a ka an sama duwawu la ni fili min bɔra kuma fana na a k'o dɔn k'o kɛ denmisɛnninya fili ye k'o kɛ fɛn dɔnbaliya fili ye ko den bɛ bi a tabaga bolo o tuma an b'a fɔ Golle Tunkara ma k'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ ayiwa Golle Tunkara i bɛ foli di kanubagaw ma an bɛ don émission kɔnɔ inchallah an b'a daminɛ an b'a fɔ auzubillahi mina shaitani rajim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad salim tasalim an bɛ barika da ala ye ala min sɔnna k'an sigi nin kɛnɛ in kan ale bɛ kow daminɛ ala de bɛ se ka kow laban fana n'o o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ n'an ye ala fɔ ka seli an kuntigi kan an bɛ an masa fila fɔ minnu sala ani minnu bɛ balo la n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an b'an karamɔgɔw fɔ maa ye fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ i y'a ye dɔ la i ye fɛn fɛn fɔ i y'a mɛn dɔ de la karamɔgɔw cɛman ni musoman an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ ko u waleɲuman dɔn n'o bɔra yen nɔ ɲamakala i y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ la a kala sɛmɛlen don dɔ de la jatigi cɛman n'a musoman a denmisɛn n'a maakɔrɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u barika da mana tɛmɛ ka bɔ yen nɔ n'an ye olu fɔ an bɛ jamana dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen fɔ k'a di n'an ɲɛmɔgɔ fana bɛɛ lajɛlen fɔ donc n'olu fɔra wajibiyalen don an bɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a mɛn ko nciba bɛ dɔɔnin ta ɲuman ɲuman de b'a la an bɛ foli lase an yɛrɛ fana ka karamɔgɔ ma n'o ye sirifikɛ ye ka barika fana ɲini a fɛ ka dugawu fana ɲini a fɛ an bɛna an da don fɛn minnu na a fɔlɔ n'a laban yarabi an b'a ɲini ala k'a ɲa k'a di an ma an ka président fana hali n'an y'a sɔrɔ a t'a ɲɛkɔrɔ an hakili b'a la n'o ye ɲamakalaw ka président ye Alhaji Muktar Kɔnɛ an bɛ foli lase a ma ani rekɔtaradi tɔnden bɛɛ lajɛlen minnu bɛ yan ani minnu tɛ yan nɔ k'i yɛrɛ fana fɔ filamuso i ka hakili ɲuman na ka sigi nin kɛnɛ in ka faso kɔ la cɛya t'a la musoya t'a la denmisɛnninya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la
i ni teleso ɲɛmɔgɔ ka se bɛɛ lajɛlen ma o ye faso jo de ye faso jo dun mɔgɔ tɛ kɔrɔbaya ma mɔgɔ tɛ dɔgɔya ma maa bɛɛ b'a kɛ ni i seko de ye ani diinɛ ni ŋaniya donc an bɛ dugawu kɛ yarabi baro in fɔlɔ a n'a laban ala k'a ɲa ka di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'o dugawu mɛn ayiwa Gole Tunkara foli kɔfɛ anw ka jamana bi an bɛɛ kɔnɔna fililen don jamanadenw kɔnɔna fililen don n'i ye jamana ta k'a lajɛ duguw bɛ b'o kɔnɔ n'i ye duguw ta k'a lajɛ quartierw bɛ b'o kɔnɔ kana se sigidaw ma kana se denbaya ma ayiwa bɛɛ kɔnɔna fililen don bi kuma bakuruba fɔ la ka sababuya kɛ bɛnbaliya ye ne ko bɛnbaliya ye mun ye mun bɛ na ni bɛnbaliya ye filamuso i ye ɲininka min na a diyara n ye diɲɛ ko kɔ n'i ye anw sigilen nin cogo la k'an bɛ kuma ka mɔgɔw bilasira ka sɔrɔ a dɔɔni t'an na a fanga t'an na a dawula yɛrɛ t'an na bɛn de y'a kɛ sabu an tɛmɛna an ye dɔw sɔrɔ dugu ma olu bɛ kɔ dɔ la an nana dɔ sɔrɔ yan olu fana bɛ kɔ dɔ la an fila sigilen dɔ ne hakili la misali la ni bɛn yɛrɛ tɛ o bɛ se ka kɛ n'an bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kan an tɛna se ka nin bɛɛ kɛ dɛ o la jamana fɛn fɛn bɛ yen ni farafin jamana dɔn hali farajɛ jamanaw yɛrɛ tun bɛ bɛn misaliya ta anw de ma kɛrɛnkɛrɛnyana anw maliyɛnw n'a y'a sɔrɔ kalanyɔrɔ tun bɛ bɛn na a kalanyɔrɔ tun ye yan de n'a y'a sɔrɔ baara tun bɛ se ka dege bɛn sira kan o baaradegeyɔrɔ tun ye yan de ka daminɛ hali mɔgɔba minnu ni an bɔra olu la u ye fɛn saba de sigi fɛn saba in tiɲɛ nkalon musalaha tiɲɛ ye ala ta de nkalon ye setanɛ ta de musalaha bɛnkan de dɔn ni anw y'a dɔn anw ni ɲɔgɔn cɛ e ye ne ka filamuso ye i ka jeli ye ne ye nin ye finɛ ye nin ye garange ye nin ye gawulo ye nin ye sake ye nin ye maabo ye nin ye a faamuya b'a la kule ye nin ye garasa ye donc nin dama damaw dɔrɔn bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko adamadenya yɛrɛ tɛ taa ni bɛn tɛ ɔ n'an bɛnna kan k'a fɔ k'i ye min ye wa i den fana ye o de donc o bɛɛ de tun ye bɛn ye sigi la fana an ye jamu ninnu tila ni bi tɛ n'a fɔra ko adamaden bɛ diɲɛ kɔnɔ ko jamu t'a la o tun ye kabakoko de an bolo o fana ye bɛnkan de wa o jamu ninnu u bɛ se ka jagokun d'i ma jamu ninnu u bɛ se ka muso d'i ma jamu ninnu u bɛ se ka dugukolo d'i ma jamu ninnu olu bɛ se ka hɛrɛ bɛɛ lajɛlen lase ma komi jamu ninnu bɛ se ka i tanga fana ka bɔ ko caman na bari n'a fɔra karisa den walima karisa ka kabila walima nin jamu masina a yɛrɛ la dɔrɔn o b'a to k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ di o bɛɛ lajɛlen tun ye bɛnkan de ye n'an ka maakɔrɔw y'a dilan ka bila ɲɔgɔn sanfɛ pour que ni dɔ bɔra i kɔrɔ i bolo bɛ bɛn dɔ ma mais ni wagati nana k'a fɔ ko min bɛ se ka o ko ninnu ka an ɲinɛ o kɔ walima k'olu tiɲɛ an bolo an kana ala deli o la bɛnkan ninnu fana f'a k'a dɔn kunun bɛnkan min tun bɛ yen o tun ye mun ye a sigira mun kama a bɛ mun ɲa kunun ta in tolen bɛnkan in a ye mun tiɲɛ ani a bɛ ka mun kan na a bɛna mun yɛrɛ kan na donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ bɛnkan ninnu kɔnɔna na parce que fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ jɔrɔ nin de la kosɛbɛ olu tun tɛ u yɛrɛbakun jɔrɔ o olu bɛ y'a kɔnɔ de nka olu bɛ y'a kɔnɔ tuma min na olu tɛ miiri u ka balo la dɛ u bɛ miiri de fakɔrɔ minnu ni bakɔrɔ minnu olu sara u ka waati la fɛn min ma kɛ olu ɲana n'i ye nin kɛ n bɛ n'olu kuma sulu lahara donc olu bɛ jɔrɔ ni lahara yɛrɛ su minnu taara
olu kana ko dɔ kɛ min bɛ na ni bɛnbaliya ye u sera ka min dilan k'a fɔ ko o den de ye olu ye donc u jɔrɔla u bɔra mɔgɔ minnu na ani u bɛ jɔrɔ olu yɛrɛ fana mana ta sini ni Ala fana ye olu kalifa min na mun bɛ fɔ olu fana kɔ u bɛ jɔrɔ n'olu ye donc olu bɔra mun na ani olu yɛrɛ ani hali mɔgɔ min bɔra olu la donc olu ka baara tun ma dan u yɛrɛ ma u ye baara tilan fɔ 3 de ne bɔra mɔgɔ min na fɛn min ma fɔ a ma o kana fɔ ne yɛrɛ fana ma ani fana ni ne yɛrɛ tɛ yen nɔ min bɛna fɔ ne fana kɔ donc fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ jɔrɔ n'o de ye o de y'a to u sera ka bɛnw dilan ko o ko n'a kan ka dilan i b'a sɔrɔ a tɛ dilan ni maa kelen a bɛ dilan ni jama de ye k'a daminɛ du la ka taa bila dugu la ka taa bila y'a faamuya b'a la fo ka se jamana ma kabilaw ni bɔnnaw ni gaw olu bɛɛ bɛ ye o kɔnɔna na nin bɛɛ tun ye bɛnkan ye mɔgɔ tun bɛ den wolo an fɛ k'a sɔrɔ i ma tin kɛ nin bɛɛ tun ye bɛn de ye an fɛ yan nɔ den 10 bɛ muso bolo mais e t'a dɔn k'a fɔ ko a ma deli ka den sɔrɔ o bɛɛ tun ye bɛnkan de donc o b'a yira k'a fɔ bɛn min tun bɛ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ tun bɛ na misali ta an ka jamana bɛnkanw de la parce que fɛnw b'an fɛ a sɛbɛnnen tɛ mais a bɛ mako min ɲa mɔgɔ si t'a dɔn ka se a hakɛ la donc o de y'a to anw ni mɔgɔ si tun tɛ kelen ye donc bɛn tun bɛ yen nɔ k'a sababu kɛ minnu ye bɛn dilan olu ye mɔgɔw ye minnu hakili ka bɔ kosɛbɛ u ye fɛn bɛɛ kɛ ka maanifinya olu m'u ka baara kɛ ka so jɔ mais u ye hadamadenya de dilan donc so dilan n'i y'a kɛ a ka ɲi mais hadamadenya dilanni de b'a to hali n'i ye so ɲuman dilan i bɛ se ka lafiya kɔnɔ mais n'i ma mɔgɔya dilan n'i y'a daminɛ ni minɛnw de ye ka ɲinɛ mɔgɔya kɔ dɔrɔn o kɔrɔ ye bɛn minnu bɛ yen nɔ olu tɛ se ka batu parce que hadamaden de bɛ bɛnkan batu mais fɛn wɛrɛ tɛ se ka jɔ mɔgɔw yɛrɛ nɔ la ka bɛnkan sabati. Ayiwa halisa an bɛna tɛmɛ ni an ka ɲininkaliw ye i bɔra sisan ka minnu walawala an ye caman tɔmɔ o la nka n'i y'a jateminɛ e bɔra ka fɛn minnu fɔ an ka mɔgɔkɔrɔw la anw ye olu kɔw de olu de bangera anw na olu ka taabolo anw kan ka olu de jateminɛ nka hali bi bɛnbaliya kelen o bɛ anw ka du kɔnɔ o b'an ka sigidaw la o bɛ jamana kɔnɔ ayiwa mun de y'a to anw dun dɛsɛlen don ka bɛn mun de nana n'anw ka bɛnbaliya ye filamuso an ka bɛnbaliya a caman bɛ yen nɔ caman y'a dɔn maanifin mana kɛ cogo o cogo i tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ mais i bɛ k'i yɛrɛ ye n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na an ye tilaliw de kɛ tilali ninnu kɔnɔna na fɛn dɔw de dira bɛɛ mɔkɛ ma walasa ka dilanni kɛ n'a ye o fɛn min dira ni an b'o ɲɛdɔn n'an kan k'o ɲɛdɔn n'an kan k'o waleya an bɛ an ba o de la a filanan an bɛ tun ye fɛn dɔ ye an tun ye min ye i bɛ hakɛ to awɔ n b'i ka kuma latigɛ mais fɛn minnu dira nin ye n'an banna o fɛn ninnu ma yali i bɛ se ka misali d'a ma o fɛn ninnu kan wa o jɛlen dɔ kɛ misali dɔ tɛ ne ye kuma min f'i ye ne ye jeliden de ye koyi ne fa ye jeli ye donc ne somɔgɔw bɛɛ ye ɲamakala de ne bɛ dugu min kɔnɔ olu ka ɲamakala de ye ne ye ni ne ma sɔn ka jɔ o jɔyɔrɔ la fo ni ko n bɛ fɛn wɛrɛ ta yala ne kan ka se ka min dilan ni ka ɲamakalaya ye fɛn wɛrɛ talen kɔfɛ n bɛ se k'o kɛ wa ne tɛ se ka ɲamakalaya in kɛ n kɔni bɛ fɛn dɔ kɛ mais a ka kan ne faw sera ka dilanni min kɛ hali ni ne ma se k'o kɛ ne ka n bila o de sira kan ne ka tɔntigi minnu bɛ yen nɔ dugu sigira ka fɛn dɔ di olu yɛrɛ ma hali n'a ma di ka mɔgɔ fanga boli mɔgɔ kan mais kalifa dɔ kalifa min b'a to u ka u janto dugu la k'u janto dugudenw na k'u janto dugu ka fɛn kɔrɔ kalifalen minnu b'u la n'o ye an sigira ɲɔgɔn fɛ bɛnkan minnu kɔnɔna na k'olu sabati olu fana kan ka jɔ o jɔyɔrɔ de la
o man ka fɛn wɛrɛ ɲini ni o ma kɛ n'a fɔra k'a fɔ ko samiya fɛ kɛlɛ dɔ bɛ yen nɔ forodancɛ kɛlɛ dɔrɔn de don n'i ye kɛlɛ kɔni ye samiya fɛ dɔrɔn forodancɛ kɛlɛ de don i b'a sɔrɔ e bɛ don mɔgɔ dɔ ka foro la a tɛ mɛtiri 10 bɔ yɛrɛ nka n'i ma sara la a bɛ ɲa wa a tɛ ɲa n'i y'a ɲini a fɛ a bɛ foro yɛrɛ kuturu bɛɛ d'i ma k'i k'a sɛnɛ diɲɛ an ka maakɔrɔw ye laada kɔrɔ minnu sigi an fɛ mara kɔnɔna na kun tɛ foyi ye ka ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn gasi sigi ka hinɛ ɲɔgɔn na walasa an ka ko nka o kunni tɛ se ka kɛ cogo si la fo mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka hakɛw ye fɛn minnu ye olu yɛrɛ ka dɔn fɔlɔ parce que maa caman de tɛ a ka hakɛ dɔn ni m'i ka hakɛ dɔn i t'i ka kɛta dɔn ni dun m'i ka kɛta dɔn i bɛ don fili de la e bɛ don fili min na bɛɛ t'a dɔn k'i filila koyi dɔw yɛrɛ bolo y'i tugu de f'i k'a ɲini de ka bɔ fili kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ k'an ka maakɔrɔ ye fɛn dɔ de sigi fɛn caman bɛ yen nɔ filamuso an banna a bɛɛ la mais ni ne jamu ye Tunkara ne da filila n'i ko Konatɛ ne b'a fɔ ne t'o ye munna ne b'a fɔ n t'o ye parce que n ye min ye n bɛ fɛ o de ka dɔn n'o dɔnna o kan ka min kɛ o fana kan ka dɔn de mais ne bɛ sɔn tunkaraya in dɔrɔn ma mais tunkaraya mago bɛ fɛn min na kunu tunkaraw tun bɛ sɔn mun ma olu tun tɛ sɔn min ma olu kan ka min kɛ olu man ka min kɛ fo ne k'o dɔn de mais ni ne sɔnna jamu dɔrɔn de ma e fana sɔnna i ka jamu dɔrɔn de ma jamu dun fana i n'o b'i wolo de parce que n'i fa ye min ye i y'o de i bɛna tɔgɔda diɲɛ de kɔnɔ mais n'a y'a sɔrɔ i taara ni jamu in dɔrɔn de ye mais e ma sɔn baarakɛta ma o la e bɛ min kɛ e t'o dɔn ne yɛrɛ bɛ min kɛ ne t'o dɔn an bɛna don ɲɔgɔn gasi la an mɔkɛw tun bɛ fɛn min don u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye hinɛ ye n'o ye balimaya ye n'o ye tɔɲɔgɔn tala ye n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye an tɛna se k'o matarafa koyi f'an dun ka sɔn o de ma parce que i b'a sɔrɔ dugu dɔ bɛ yen nɔ a sigidenw maa min y'a sigi ka fɛn bɛɛ lajɛlen nɔgɔya hadamadenw ye ala de y'o nɔgɔya o ye o dɔn kama mais o denkɛ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ min nana sigi a fɛ o bɛ baara la a bolo mais n'a y'a sɔrɔ ni a ɲɛdɔnna k'a fɔ ko nin kɔni ala nana ni hɛrɛ ye k'a di dɔ in ma mais ale n'a ka hɛrɛ bɛɛ a mɔkɛ sigi sababu o de ye karisa masina ye ni o bonya taara k'a d'a ma maliyɛn bɛ bonya fisa ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye et puis fɛn dɔ b'an fɛ yan nɔ n'o ye an ka laadaw ye n'an y'olu bato kumakanw ni danayaw dɔrɔn de don mais fɛnko tun ka dɔgɔ a la bi an bɛ ka fɛnko bila danbe place la ni fɛnko dun bilala danbe place la a tɛ se ka datugu a tɛ se ka danbe wo datugu cogo si la f'i ka danbe yɛrɛ de kɛ bonya de bɛ kɛ ka bonya sara mais bonya t'i sara ni fɛn wɛrɛ min ni bonya t'a kɔnɔ parce que n'o kɛra dɔrɔn a tigi tɛ se k'a faamu maaw tun b'an fɛ yan nɔ n delila k'a fɔ i bɛ taa sɔrɔ kɔ i bɛ kɔ kɛlɛ min dɔn i b'a sɔrɔ kɔ dɔ bɛ bamakɔ mais bamakɔkaw ta tɛ kɔ ye katikaw de t'a dɔn katika ninnu bamakɔ y'a sɔrɔ cogo di olu de ka ko tun dɔ olu de b'a mɔ olu de b'a fɛn bɛɛ mais denmuso dɔw bɛ olu fɛ a kɔɲɔbɔra ka na bamakɔ u b'u denmuso in kɔ in di denmuso in ma bamakɔkaw an ye nin kɔ in di an denmuso ma komi denmuso furulen don bamakɔkaw de ma o bɛ kɛ sababu ye o bɛ tɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ donc n'a bɛ fɛn fɛn kɛ katikaw de ta de don mais a bɛ o bonya de da u kan olu tɛ se ka kɔ ɲu ka taa n'a ye mais tant que kan min bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ o kan in de a b'o de labato bon n'o laada ninnu o dɔw bɛ yen nɔ a bɛ bɔ singa la ka kɛ dili yɛrɛ ye mais n'a kɛra bosili ye dun a kuma bɛ caya dɛ a kuma bɛ caya ne yɛrɛ nana sɔrɔ ne ka denmisɛnninya la n mɔkɛ ka so tamarɔsun bɛ yen mais tamarɔsun in tigi ninnu olu bɛ dugu min na a bɛ kilo 10 bɔ ani n mɔkɛ bɛ dugu min na a b'o bɔ mais ni du tamarɔ bɛɛ ni mɔgɔ ser'o ma an bɛ a bɛɛ lajɛlen tigɛ mais min ye o tamarɔsun ye
o bɛ tigɛ de k'a don bɔrɔ kɔnɔ k'a ci a tigiw ma fo n'u ye yamaruya di n'u ma yamaruya di mɔgɔ t'a kɛ olu dun tɛ yen nɔ o ye mun ye bɛnkan tɛ wa donc bɛnkan de don bon diɲɛ kɔnɔ fɛn fɛn ni hadamadenw b'a kɛ n'aw bɛnn'a kan a y'a jija ka bɛnkan ninnu a k'u bato mais ni bɛnkan ninnu fana n'u bɛ yɛlɛma fana diɲɛ kura n'a ko kuraw o fana sigikafɔ de bɛ nɔnɔ ye o sigikafɔ de ye bɛnkan in sigi sigikafɔ kelen de bɛ se ka bɛnkan wɛrɛ fana dilan ka sɔrɔ nin ma kɛ ni dansago ye n'o kɛra dɔrɔn adamadenw bɛ bɛn maliyɛn furadama musalaha n'a fɔra ko ka ko kɛ bonya kɔnɔna na maliyɛn ti ban ma mais bi an nana parce que wagati y'a sɔrɔ farinya de bɛ maliyɛn bolo n'a taara yɔrɔ yɔrɔ a ka fari bɛɛ b'o dɔn mais juguya tun ka dɔgɔ an fɛ yan mais sisan juguya bɛ ka caya ka tɛmɛ farinya kan donc ni juguya dun cayara ni farinya ye dɔrɔn hakili bɛ gɛrɛ ni hakili gɛrɛla dɔrɔn a tɛ fɛnw ye u ye cogo la a t'a ye cogoya wɛrɛ de la donc o de nana ni gɛlɛya ye ka bɛnbaliyaw don an ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa émission bɛ ɲini ka na se a kuncɛyɔrɔ ma yali an bɛ se ka mun kɛ sisan walasa bɛn bɛ se ka segin so an bɛ se ka segin an kɔrɔlen ma bɛnkan na o de ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ fɛn kura t'an fɛ o mais fɛnw ka k'u kɛcogo la o dɔrɔn fɛn kura t'an fɛ dɛ nka fɛn minnu bɛ yen nɔ u ka kɛ u kɛcogo la u k'a bila u minɛn kɔrɔw kɔnɔ maa kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ u ka kuma ni anw denmisɛnninw ni anw kodɔnbaliw ye k'an bilasira min ye an ka sira kɔrɔ ye ka sababu kɛ n'i ye Mali lajɛ mɔgɔ si tɛ yen nɔ k'a fɔ kabila min n'a mɔgɔ ma deli ka mara kɛ yɔrɔ dɔ la mɔgɔ o mɔgɔ dun ye mara kɛ fɛɛrɛ dɔ kɔni b'i bolo fɛɛrɛ b'i bolo fɛɛrɛ min b'a to hadamadenya bɛ se ka kisi hadamadenya gasi bɛ se ka tanga mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn bonya kunun n ye min fɔ n bɛ segin a la n'i ye jeliden ye i b'a ye mɔgɔ t'a yir'i la i yɛrɛ b'a dɔn ko nin ye ɲamakaladen de o jɛlen de don kɛnɛ bɛ kɛnɛ kan n'i y'a kɛ cogo o cogo ɲamakaladen tɛ don o yɔrɔ la kunun n'i ye moriden ye mɔgɔ t'a f'i ɲɛna hali i barokɛyɔrɔ ni i taamaɲɔgɔnw olu tun bɛ jate minɛ dɛ mɔgɔ t'a yir'i la kunun n'i tun nana fɔlɔ la dugutigidenw ye u ka lamɔ cogo u bɛ lamɔ ten de tɔntigidenw bɛ n'u ka lamɔ moridenw n'u ka lamɔ ɲamakaladenw n'u ka lamɔ mais o de bilala bi mɔgɔ si tɛ lamɔ i ka lamɔ cogoya ɲuman na n'o dun kɛra a mana kɛ cogo o cogo n'an dun ma taa an ka sirakɔrɔ ninnu fɛ dɔrɔn a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ donc i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i ka ɲi o cogo de la parce que fɛn o fɛn n'i y'a mɛn k'a dilanna mɔgɔw de bɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan f'olu ka si dɔn n'olu si dɔnnen tɛ e ka baara ye min ye ne ka baara ye min ye mɔgɔ wɛrɛ ka baara ye min ye mais ni ne ye n ta kɛ ka ɲa bɛɛ y'a ta kɛ ka ɲa ne hakili la a ka ca ala fɛ an mago bɛ bɛn min na o bɛ sɔrɔ mais o de kan ka kɛ du kɔnɔ o de kan ka kɛ dugu kɔnɔ o de kan ka kɛ quartier kɔnɔ wa o de kan ka kɛ jamana sinsin bere ye k'an sen da an ka fɔlɔmɔgɔ ninnu olu ka samara la hali n'a sɔrɔ an tilew tɛ kelen ye n'an fana y'u ka taabolo in ta a ka ca ala fɛ an bɛ se ka bɔda sɔrɔ an yɛrɛ la sabu an ka fɔlɔ sigiɲɔgɔnya la mɔgɔ yɛrɛ tun b'i ka dunan fusaya ka tɛmɛ i yɛrɛ ka a tuma la parce que u b'a fɔ ko n'i y'a ye mɔgɔ y'i ka dunan dɔgɔya dɔrɔn k'a jɔrɔ i yɛrɛ de la donc mɔgɔ tun bɛ siran ka mɔgɔ wɛrɛ ka dunan yɛrɛ ka fɛn dɔ k'a la bon ni dunan fana nana so kɔnɔ ale fana hali n'a sɔrɔ jogo kɔlɔn b'ale la ale b'o jogo kɔlɔn fana dogo de parce que yanni n ka taga jogo kɔlɔn min bɛ na n k'an jija k'o kɛ o de la u tun b'a fɔ zana la ko ni jogo bɛ mɔgɔ la k'a bɛ komi ja de donc ko ni donna dugu kɔnɔ n'i m'i teliya ka bɔ jogo in b'a yɛrɛ yira bon o wagati la ni fɛn bɛ mɔgɔ la n'a man ɲi i bɛ fɛn yɛrɛ bɛɛ kɛ dunanya la k'a dɔgɔ i bɛ ɲuman dɔrɔn de kɛ donc jatigiw y'i minɛ ka ɲa e fana sera k'i ka jogo kɔlɔn in dogo a ka ca ala fɛ jogo in yɛrɛ bɛ se ka ta ka bɔ i kɛrɛfɛ fana o parce que i nana sɔrɔ mara ɲuman min bɛ so kɔnɔ ni ɲɛ bɔra o fɛ dɔrɔn o ka ɲi donc an ka fɔlɔ la
karisa ye jɛman ye karisa ye finman ye karisa ye dunan ye karisa ye dugulen ye nin si tun tɛ yen nɔ nin bɛɛ n'a jɔyɔrɔ dɔn nin bɛɛ n'a ka bonya de tun de don karisa ye ɲamakala ye karisa ye tɔntigi ye nin fana bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de tun don karisa ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye an ka wagati min tɛmɛna an tun b'a ye k'a fɔ juguya tun tɛ nin si ni ɲɔgɔn cɛ faamaw tun bɛ yen nɔ faama minnu mɔgɔw bɛ siranw ɲɛ fo ka s'u dan na mais u b'u yɛrɛ den ta cɛman b'a la musoman b'a la olu yɛrɛ tɛ seli u mago t'a la mais u b'a ta k'u y'a di ala ma mais u y'o di min di ala ma u tɛ nimisa fiyewu u b'o tɔ ala de bolo o yɛrɛ bɛ tila ka na u y'a di ala min ma ala fana b'o dilan ka tila ka olu yɛrɛ fana dilan ka fara o kan a tun bɛ kɛ musoman na a tun bɛ kɛ cɛman na bon o kɔrɔ ye k'a fɔ hadamadenw ka taabolo ko a tun tɛ kelen ye mais hakilina tun ye kelen ye mais bi taabolo ye kelen ye hakilinaw tɛ kelen ye bon o tɛ sɔrɔ foyi la taafan de tɛ mɔgɔw la parce que mɔgɔ ka taafan ye fɛn min ye n'i t'a dɔn a kɛcogo fana i tɛ se k'o fana dɔn donc fo taabolo minnu b'an na an ka kɛcogo ninnu ɲɛɲini k'u ɲɛdɔn ka sɔrɔ k'u kɛ u kɛcogo la parce que an bɛ kuma fɔ a fɔcogo la mais a tɛ kɛ a kɛcogo la o kɔrɔ ye kuma de diyara an da la mais waleya minnu b'an na o waleya ninnu ɲɛdɔnnen tɛ donc n'an y'olu ɲɛdɔn k'u kɛ u kɛcogo la hali sini an bɛ segin an ka kɔrɔlen ma an mago bɛ fɛn minnu na n'o ye an ka basigi ye n'o ye an ka danbe ninnu ye n'o ye an ka jamana sabatili ye o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔ. ayiwa an b'i fo wagati a bɛ ɲini ka na se a kuncɛyɔrɔ la bilasiralikan jumɛn b'i fɛ ka ɲɛsin an ma anw minnu bɛ yen n'an bɛ ka waleya kɛ minnu bɛ na ni bɛnbaliya ye duw kɔnɔ sigidaw la jamana yɛrɛ kɔnɔ. bon n bɛ min fɔ dɔrɔn an kana an bɛ yɔrɔ min na bi an fɛn fɛn n'an bɛ mali kɔnɔ bɛɛ ye ko dɔn ka sababu kɛ maakɔrɔw de ni maakɔrɔw ninnu ye sirakɔrɔ minnu dilan an kana olu bɛɛ fili dɛ an kana olu bɛɛ fili mɔgɔ mana ko dɔn cogo o cogo kana ko dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ cogoya kan parce que an bɛ farafinna de an bɛ maliyɛnw de jamuw b'an na kabilaw b'an na danbew b'an na ko bɛ ko la n'an y'a kɛ a man ɲɛ an ma kuma dɔ bɛ yen nɔ tuma bɛ u b'a fɔ ko mɔgɔkɔrɔba kuma ko sanu de don wagati min na kuma in n'a fɔra dɔrɔn an ka mɔgɔw tɛ kuma ninnu kɔrɔ dɔn komi wagati ka surun mais dɔw de delila ka taa maakɔrɔ fɛ k'a fɔ ko a k'a bilasira a ko mais sanu de don a ye sanu mutukali kelen bɔ a y'a di cɛkɔrɔba ma a ko n den a ko n'i taara tunga la i b'i jija kana si cɛkɛlɛnbugu la a k'a ni mun a ko sanu de ye mɔgɔkɔrɔba kuma ye a ye sanu wɛrɛ ta a y'a d'a ma a ko n den a ko kana don ji la k'a sɔrɔ i tɛ ji min dɔn dɛ a k'a ni mun a tilala ka sanu wɛrɛ d'a ma a ko n den a ko kana kɛlɛ kɛ kɔ la k'a sɔrɔ i m'a ɲɛɲini cɛ taara tunga la a ye fɛn sɔrɔ a natɔla ani dɔ jɛra sira la u bɛ ka nale u sera buguda dɔ la tɔɲɔgɔn ko k'u ka si yen nɔ hakili jigira mɔgɔkɔrɔba kuma la a ko mɔgɔkɔrɔba kuma ye sanu de don ne tɛ si cɛkɛlɛnbugu la u tɛmɛna o dugu la u tɛmɛna su fɛ dɔrɔn kɛlɛ nana bi cɛkɛlɛnbugu in kan k'a maa bɛɛ faga hakili jiginna mɔgɔkɔrɔba ka kuma la a ko sanu de don u tɛmɛna u nana ji la kɔ fitini mais kɔ in ka don dɔ in k'u ka dɔn ale hakili jigira cɛkɔrɔba ka kuma la ko n kana dɔn nin kɔnɔ a ma sɔn dɔ in y'i kɛ ji ka wɔyɔ taara n'a ye a sara a tɛmɛna dugu jɛlen ale ye ko tigɛ ka na a bɛ bɔ taama tuntala tun ka jan muso lajɔlen dɔ den in o wolola parce que den wɛrɛ ma sɔrɔ a bɛ si ba in fɛ o tuma na a ko ba in ma a ɲɛ b'a la ale nana su fɛ denkɛ dalen don a hakili la mɔgɔ wɛrɛ de nana ale muso fɛ donc a ye npamuru bɔ k'a bɛna kɛ den in na hakili jigira cɛkɔrɔba ka kuma la a ko maakɔrɔba kuma ye sanu de ye i tɔn k'an da ni dugu jɛra an b'a ɲɛɲini dugu jɛla a mɛnna tunga la mɔgɔw wulila u ni mankanw u bɛ dɔɔnin tɛgɛrɛ la den in bɛ ba in senfɛ ba ka sɔrɔ k'a yira la i ye den min to wagati telefɔni tɛ nin jɔlen dɔ na o de wolola a nɔrɔlen dɔ na a bɛ sinɛ yɛrɛ de fɛ cɛ jɔlen ko alahu akibaru a ko mɔgɔkɔrɔba kuma sanu de don n'o tɛ n tun bɛ na n den faga
donc i kana kɛlɛ kɛ ko la ka sɔrɔ i m'a ɲɛɲini o dun de b'an fɛ bi an bɛ kɛlɛ kɛ fɛn fɛn la an tɛ k'a ɲɛɲini donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ an ka maakɔrɔ ninnu u ka sirakɔrɔ ninnu an k'olu bonya an k'an ka taabolokɔrɔw bonya an k'an ka diinɛw bonya an k'an ka laadaw bonya n'an y'o kɛ an ka jamana bɛ min ɲini an b'o sɔrɔ n'an m'o kɛ ayiwa an tɛ ala deli mais an bɛ sɛgɛn parce que i m'a ye diɲɛ bɛɛ n'i y'a ɲagamilen bɛɛ tun bɛna dilan anw de fɛ ni bɛɛ tun kan ka dilan yɔrɔ min fɛ ni gɛlɛya ye n sɔrɔ a bɛ jouer tɔw fana kan dɛ donc vraiment ka aw yɛrɛ fɔ ka ɲamakalaw bɛɛ fɔ ɲamakala cɛman n'a musoman an k'an jija kunu dilanni min dira parce que a fɔra ko fanga baara bɛɛ bɛ se k'a kɛ bɛɛ bɛ se ka kɛlɛ kɛ mais min ye hakili baara ye bɛɛ jɛra k'o ta k'a di anw ma hakili baara yɛrɛ fɔlɔ ye min ye n'o ye kuma ye ni bɛɛ bɛ siran a ɲɛ ala ni dununkɔrɔ bɛ siran kuma ɲɛ a tɛ kasi fewu f'a ka kamaw de gosi gosi ɲɔgɔn na kuma gɛlɛya fɛ n'o dira k'a di ɲamakalaw ma o kɔrɔ ye fɛn kelen de dira ma ni fɛn dun dira ma an k'a ɲini min bɛ ɲali kɛ an k'olu kala min bɛ tiɲɛni kɛ an ka baara tun t'o ye wa an kana don o la jatigiw fana an b'a ɲini u fɛ olu kana jɔ jeli jɔyɔrɔ la u kana jɔ jeli jɔyɔrɔ la parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka fɛn fila kɛ i ye tɔntigi ye i ye jamanatigi ye i ye masakɛ ye i ye tɔgɔtigi ye i tɛ se ka kɛ jeli fana ye donc an bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw fana bɛ o waleya minnu kɛ u ko o bɔ a la u ye minnu bila ko ka dilanni kɛ olu ka dilanni in kɛ wa a kɛcogo la n'a ma se ka kɛ ka ɲa u k'u wele k'u ladi k'u bila o sira kan a ka ca ala fɛ a bɛ kɛ donc vraiment ka bɛɛ lajɛlen fɔ an kɔni ti fɛn dɔn an ye denmisɛnnin ye fana mais an b'a ɲini an ka maakɔrɔw fɛ halisa u k'an bilasira an bɛ se ka dilanni kɛ cogo min na ka ɲini an ka jamana karamɔgɔw fana fɛ u ka duwawu kɛ u ka duwawu bɛ ka minɛ o a bɛ ka minɛ dɛ donc ni i y'a ye k'a fɔ an bɛ nin yɔrɔ la o fana bɛ ka caman kɛ dɛ donc an bɛ duwawu k'u ye olu yɛrɛ fana ka duwawu kɛ jamana ye halisa ala ka jamana ɲɛma jɔ ala ka malidenw bɛɛ ala ka mara sabati an ka du kɔnɔ fɔlɔ an ka laadaw sera k'an kun ɲɔgɔn kan fɛn bɛ dɔ bolo fɛn tɛ dɔ bolo k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ala k'o ko sabati halisa aw yɛrɛ ala ka aw bolo mɛn aw ka baara kɔnɔna na ala k'aw kan bɛɛ fana aw ka baara kɔnɔna na ala k'aw kisi gɛrɛgɛrɛ ni bana jugu ma donc n tun bɛ nin de fɔ mali ɲamakalaw tɔgɔ la ka ɲamakala bɛɛ lajɛlen fɔ ka Bamakɔ district ni commune 5 fana fɔ komi ne de ye Bamakɔ district fana ɲɛmɔgɔ ye ani ka marakaw bɛɛ lajɛlen fɔ hali ni maninkaw bɛ fɔ u kɛrɛfɛ donc mali siya bɛ yen quoi donc vraiment k'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn ok ayiwa an bɛ foli ni tani an bɛ segin k'a di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ ani mali kɔkan Amérique dugu 52 ka se Europe jamana bɛɛ lajɛlen ma hakili la Europe bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an na ni wagati in na an bɛ foli ni tani di bɛɛ lajɛlen ma farafin dugu bɛɛ lajɛlen b'o la Afrique dugu bɛɛ an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen sabula fɛn min ye télé Cherifla ye a bɛ sɔrɔ ni dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na ayiwa ka foli ni tani belebeleba ta ka tɛngu i ka dɔn Gole Tunkara yɛrɛ la an y'a wele a y'an ka kɛnɛ masaya k'a sanuya a diyara an ye an bɛ foli d'a ma n'ala sɔnn'a ma émission nin y'a an n'ale ka sigi fɔlɔ ye inshallah a tɛna k'an n'a ka sigi laban ye ni ala sɔnn'a ma ni masa rahmani ma an ka jɔnya jɔ an na ayiwa o bɔlen kɔ yen fɛn min ye a Seyid Usmani Sherifu Madani Hayidara ye an bɛ badabada foli an b'a di a yɛrɛ fana ma a n'a ka denbaya a n'a kanubagaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ayiwa ni ala sɔnn'a ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ yan don n'a nataw la inshallah ka foli di n yɛrɛ karamɔgɔ ma Chaîne de Umu Jara n ka foli b'a yɛrɛ ye o tuma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ a kɛ to b'a kan sɔlala rasuli